Joliba TV lajɛbaw ka taa se Joliba FM lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ n ko aw ni sɔgɔma aw bisimila min ye kunnafoni gafew ye nin ye o waati dalagosilen waati min ni an y'a kɛrɛnkɛrɛn radio Joliba ka taa se télé Joliba ɲɛmaaso bɛɛ lajɛlen an y'a kɛrɛnkɛrɛn ka bɛn min ye kunnafoniw laseli aw ma min ye kunnafonidilan mun ye gafe minnu sɛbɛn ka se ka o gafew kɔnɔ kumaw ka olu bɔ k'u fɛsɛfɛsɛ aw ye to dunkan na yaasa faamuyali ale bɛ sɔrɔ ko kɔnɔna la o hakilina kɔnɔna la sa bi baaraw bɛɛ lajɛlen min ye radio fanfɛ sa Musa Sanogo ale tɛgɛw bɛ nɛgɛ la min ye télé fanfɛ sa ka se ka an bila jasiraw kan aw bɛ se ka an lasɔrɔ cogoya minnu na sa Augustin ka taa se Lamine fo ka taa se Yusufu ma ale ni Ayidara olu bɛ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛla kumaso kɔnɔna la yan sa min ye laadala ye sa min ye Amadu Jalo ale ni a tɔgɔma ne yɛrɛ ye sa Amadu Tolo an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ sa ka se ka kunnafoni ninnu fɛsɛfɛsɛ aw ye bari baaraw n'u tagabolo kɔnɔna la sa an bɛ don min na i ko bi sa Amadu ale tɛgɛ degunna baara in bɛna kɛ maa kelen baara ye min ye kuma lase so kɔni kɔnɔna ye ne ye Amadu Tolo ye an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen tuguni ko aw bisimila aw ka jafilɛ so ka taa se min ye an ka radio fiɲɛ siraw bɛɛ lajɛlen fɛ gafew olu bɔra bi an t'a bila dagirinda la an bɛ an da don gafew kɔnɔna la bakurubaw la sa an bɛna fɛn minnu fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa gafe fɔlɔ min ni o b'an bolo bi o tɛ dɔwɛrɛ faso ka gafe don n'o bɛ wele ko lesɔr ale ye bɔli kɛ sa a ye kumana wa an bɛna an da don a kɔnɔna la n'an bɔra lesɔr la sa min ye indépendant ye ale fana ye ɲɛfɔli kɛ an bɛ tila ka an da don indépendant fana kɔnɔna la nouvelle horizon olu fana ye bɔli kɛ bi nouvelle horizon u ye mun fɔ an bɛ tila ka ɲɛfɔli kɛ nin bɛɛ lajɛlen na sa ka taa se ka kunnafoniw an b'a kuncɛ k'a datugu ni soir de Bamako ye olu fana ye ɲɛfɔli kɛ an b'a fɔ a ye tuguni ko aw bisimila télévision Joliba ale sanfɛ k'aw bisimila radio Joliba ale fiɲɛ siraw fɛ an y'a fɔ a ye cogoya min na sa an tɛna bila dagirinda la bilen k'a sababuya kɛ waati an b'a fɔ o de radio baara ye waati o de ye télé baara ye bi sa min ye kunnafoniw kɔnɔna la min ye lesɔr ye an b'a daminɛ n'o ye faso ka walanba ye ale ka dakuru ɲɛ fɔlɔ dɔ bɛ yen sa lesɔr maaw u y'a yira sa k'a fɔ k'an bɛ don min na i ko bi sa n'i ye Bamako yɛrɛ jateminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko Bamako faaba n'i y'a jateminɛ sa min ye an ka kin belebelebaw ye ka taa se an ka sira belebelebaw ma sa k'a kɛlen don waleya ye waleya min ni a bɛ maa da don kuma la k'a sababuya kɛ ko maa caman bɛ yen nɔ sa min ye feere siraw fɛ ka taa se waleya wɛrɛw ma minnu ni olu ma daga sira ko tagabolo kɔnɔna la sa ko o de ɲɔɲɛ bɛ Bamako fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ lesɔr maaw u y'a yira cogoya minnu na u ka ɲininiw kɔnɔna la sa u y'a fɔ ko wulikajɔ kɔnɔna la u ye wulikajɔ min kɛ ani sɛgɛsɛgɛliw sa k'u y'a ye k'a fɔ ko n'i ye Bamako ta a fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na sira belebeleba minnu ni olu bɛ Bamako kan sa i n'a fɔ lesɔr maaw olu ka ɲɛfɔli la sa u y'a yira k'a fɔ ko u ye danganiya dɔw turu k'a sababuya kɛ sa ko tropiki kɔnɔna la sa ko ni jamana in yɛrɛ jateminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali faaba ko wulikajɔ dɔw bɛ yen nɔ sa ni damakari olu la sa k'a tɛ duguba sigi ka o ja don maa la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko min ye ni ko k'i b'a daminɛ ni ba kɔfɛ siraw ye sa ko ba kɔfɛla la yen nɔ sa siraba ni siraba minnu ni olu bɛ Bamako yan nɔ sa don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ko n'a tun bɛ kɛ sababu ye sa maa bɛ se ka i disi gosi ni Bamako cɛɲa tagabolow ye sa ko o sirabaw bɛɛ lajɛlen kɛra occupation anarchique ye an bɛ don min na i ko bi o tɛ waleya wɛrɛ ye sa ko min ye feerelikɛlaw ye olu bɛ sigilen fo ka na u sigi siraw kan ko o tagabolo kelen in fana kɔnɔna la sa maaw bɛ waleya caman ta ka ɲɛsin sirabako ma i n'a fɔ lesɔr maaw y'a yira cogoya minnu na sa min ni o t'a dɔ ye cogo si la ko k'a sababuya kɛ min ye taga ni ka seginw kɔnɔna la ko siraba kan kasara yɛrɛ caman bɛ yen nɔ sa i n'a fɔ lesɔr maaw ka ɲinili la sa ko n'i y'o jateminɛ k'i b'a ye k'a fɔ Bamako faaba yɛrɛ kɔnɔna la yan nɔ sa ko a caman bɛ yen nɔ k'a tɛ sɔrɔ fosi fɛ min ye maaw taga waleyaw don siraw ninnu na siraw kan ka kɛ lahaliya ni lahaliya minnu kɔnɔna la ko da bɛ donna o kow de la sa don nataw kɔnɔna la ko ni jamana ɲɛmaaw ka ta camancɛ fanga fo ka taa se kalataw mana kɛ jamanakuntigi minnu ko ni olu bɛna ko n'u ma fɛɛrɛ ɲini nin ko ninnu na sa ko Bamako sigi yɛrɛ ayi ko a lɔgɔ tɛna bɔ bɛɛ lajɛlen na wa ko n'i y'a jateminɛ u ka ɲininiw kɔnɔna la sa ko sira belebeleba min n'u b'a wele sa ko RN6 ko n'i y'o jateminɛ ni a bɛ talikɛla yirimajɔ fanfɛlaw la fo ka taa sanfɛ jamanaw kɔnɔna la sa ko n'i ye jamana wɛrɛw jateminɛ k'i b'a ye k'a fɔ o siraba ninnu ɲɔgɔnnaw min ye RN6 ye ni u dilanna jamanaw kɔnɔna la kaban ko a bɛ na ni yiriwa ye a bɛ na ni basigi ye jamana tagabolo kɔnɔna la taga ni ka segin ale hukumu kɔnɔ ka kɛɲɛ ni lesɔr maaw ka fɔli ye sa u y'a fɔ ko Mali kɔnɔna
kɔnɔna la sa n'i y'a jateminɛ ko nin sira belebeleba in ko a dilanna boulevard ka u dilan a la sa k'a laɲini bɛɛ lajɛlen k'u ye a donni kama sa maa caman nisɔndiyara k'a laɲini bɛɛ lajɛlen k'u ye yaasa taga ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya maaw bolo cogoya minnu na ko bari an bɛ don min na i ko bisa ko n'i ka ci ni o bɔra i n'a fɔ lesɔr maaw y'a fɔ cogo min ni siraba ninnu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ k'i bɛna taa yirimajɔ manfanw na sa ba kɔfɛla la ko waleya de don waleya min ni sɛkili sabasiri don ko don nataw kɔnɔna la sa ni jamana ɲɛmɔgɔw ma fɛɛrɛ ɲini o la ko a bɛ gɛlɛya cogo bɛɛ lajɛlen na o kɔnɔna kelen na min ye lesɔr ye sa u ye ɲininkali dɔw tɛnkun maaw la maa minnu ni olu yɛrɛ bɛ baara kɛ siraba kɛrɛfɛla ninnu na ani maa minnu ni olu yɛrɛ bɛ boli sirabaw kan a kɔnɔna la sa ko maa dɔw bɛ yen nɔ olu y'a yira sa k'a fɔ ko tiɲɛ don olu bɛ sigilen siraba ninnu kan a kasara tan tɛ olu yɛrɛ fan fɛ i n'a fɔ lesɔr maaw b'a fɔ cogoya min na sa ko bari ko sigiyɔrɔ ko o de kɛmɛ bɛ gɛlɛya belebeleba ye ko ni sigiyɔrɔw dira u ma siga t'a la k'a fɔ i n'a fɔ lesɔr maaw y'a fɔ cogo min ko u bɛna wuli ka jɔ ka o sabati yaasa min ye ka bɔ siraba ninnu kan i n'a fɔ laɲini kɔnɔna la sa bolibaga dɔ fana y'a fɔ sa ale tatɔ yɛrɛ segu jamana kɔnɔna la tɔgɔ tɛ maa wɛrɛ sa n'o ye Alassane Touré sa ale ye a yira sa k'a fɔ ko ale yɛrɛ chauffeur ye wa ko don tɛmɛlen ninnu kɔnɔna la sa ni sigili cogo kɔnɔna la sa k'a kɛra sababu ye ale yɛrɛ siraba kan kasara dɔw kɛ ko olu bɛɛ lajɛlen kan ka jateminɛ jamana ɲɛmaaw fɛ min ye waleyaw ye ko olu ka kɛ sinsinfɛn ye ko ni siraba ninnu ni olu bilala u minɛnw kɔnɔ ka waleyaw bɛɛ lajɛlen k'u bila u minɛnw kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye min ye siraba kan kasara caman bɛ bɔ o la wa jamana in kɔnɔna la sa ko faaba yɛrɛ o bɛ cɛɲa min ɲini na o cɛɲa ninnu olu bɛ se ka sɔrɔ i n'a fɔ lesɔr ma u y'a laɲini cogoya minnu na u y'a fɔ an ye cogoya min na nin kibaruya an y'a ta gafe kɔnɔna la sa min ni o ye lesɔr ye n'o ye faso yɛrɛ ale ka walanba ye n'an bɔra lesɔr kɔnɔna la min ye indépendant ye e ko an t'an ɲɛsin o ma de indépendant ale fana ye laseli dɔ kɛ bi sa a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ don min na i ko bi mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na sa ko lakana ko o ma basigi cogo si la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye gɔri turu min ye mali worodugu yanfan ale kan n'o bɛ wele ko nord k'a yira la k'a fɔ k'an bɛ don min na i ko bi sa ko min ye an ka jamana worodugu yanfan ye maa minnu ni olu sigilen bɛ yen nɔ sa ko u ni hakilisigi tɛ ɲɔgɔn na cogo si la o kɔnɔna de la sa indépendant mɔgɔw y'a yira sa u ka gafe kɔnɔna la k'a fɔ ko u fana ye wuli kajɔ de kɛ wuli kajɔ min kɔnɔna la sa n'u ye ɲɛɲinili kɛ ka taa ye k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi min ye mali worodugu yanfan ye ko waleya caman bɛ ka kɛ a kɔnɔna la sa min ni o bɛ basigibaliya ka ale ko fɔ i n'a fɔ ka kɛɲɛ ni indépendant maaw olu ka ɲinili ye sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Masire Diop ale ɲinili min kɛ sa a y'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛlenw kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko wulikajɔ dɔw sabatira min ye mali jamana ɲɛmaaw fɛ ka ɲɛsin mali nɔrɔko ma lakana tagabolo kɔnɔna la sa ko a nisɔndiya o nana a kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kɔntanna ko bari k'an bɛ don min na i ko bisa ko n'i ye Gawo mara jateminɛ ka na se Tombouctou ma fo ka na se Kidali ma i n'a fɔ Masire Diop a y'a fɔ cogoya minnu na sa ko n'i ka ci ni o bɛnna nin yɔrɔ ninnu ma ko ani jatigɛ sugu bɛɛ lajɛlen bɛ i ni jatigɛ sugu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn na nin ko kɔnɔna la ko o kɔnɔna kelen in de la sa min ye mali finitigiw ye Masire Diop ale ka fɔli la sa ko ka ɲiniliw la ko maa caman y'a yira k'a fɔ an ka armée normale ni o ye an ka armée régulière ye sa ko u ni wulikajɔ caman bɛ ɲɔgɔn na bari k'an bɛ don min na i ko bi sa ko maa man kan k'i disi gosi fɔlɔ k'a fɔ ko lakana ko o nana ko ayi ko lahana ko mana cogo si la min ye mali worodugu yanfan fɛ a ye misaliya dɔ fɔ sa ko min ye kunun yɛrɛ ye dɔrɔn kununko yanni ale ka nin gafe ninnu sɛbɛn ko kibaruya dɔw dira k'a yira k'a fɔ ko maajuguw ye wulikajɔ dɔ sabati min ye Gawo mara kɔnɔna la wulikajɔ min kɔnɔna la sa ni u ye maa dɔw ka olu ka baganw kɔ o daraki u la i n'a fɔ Masire Diop a y'a yira cogo min indépendant kɔnɔ sa ko o ɲɔgɔn waleya minnu bɛ yen nɔ sa ni maajuguw n'u taara waati dɔ kɔnɔna la k'u bɛ tila ka segin ka na min ye ka na baara ninnu ka na u ka delina baara ninnu ka na olu sabati ko bɛɛ lajɛlen ko de ye ko min ni mali gouvernement n'a kan ka fɛɛrɛ ɲini o la min ye armée ye ko u bɛ wulikajɔ la tiɲɛ don bari ni u ka wulikajɔw n'a ma kɛ dɛmɛfɛn ye sa o dɛmɛw kɔnɔna la ko a bɛna kɛ baara tɔ ka jɛ ye i n'a fɔ Masire Diop a y'a yira cogo min indépendant kɔnɔna la an ka fɔ tɛ indépendant ale ka fɔli don i n'a fɔ bi laseli a bɛ min kɔ n'an bɔra indépendant kɔnɔna la e ko an t'an wakiliw kɛ min ye Nouvelle Horizon ye de Nouvelle Horizon ale ye laseli belebeleba fila kɛ laseli fɔlɔ la Nouvelle Horizon fan fɛ sa u y'a yira k'a fɔ k'u ka kɛɲɛ ni min ye kalan jate dɔ ye sa k'a yira la k'a fɔ jɛkulu dɔ fɛ jɛkulu min n'a bɛ wele ko Tombouctou Institute o maaw ko u ye wulikajɔ dɔ kɛ sa jateden kɔnɔna la ka
kalata nataw olu labɛnni hakilina kɔnɔna la ka jamana kɔnɔdenw ka olu ɲininka ko min ye denmisɛnw ye u y'olu ɲininka mabakɔrɔw ka taa se musow bɛɛ lajɛlen ma sa ko bari ko ɲinili kɔnɔna la u ka ɲɛfɔli la min ye nouvelle horizon sa u ko yala a tɛ n'a fɔ u ka ɲiniliw la ko u ye jaabi mun sɔrɔ sa k'a bɛna fɔ ko jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de bɛ ɲini ka na ban min ye politikimaw la koyi k'a sababuya kɛ ko min ye maa kɛmɛ o maa kɛmɛ n'u y'olu ɲininka kalata nataw tagabolo kɔnɔna la sa ko maa 75 k'olu ko olu ma labɛn fɔlɔ ka taa kalata ko la ko jamana in ka basigi o de bɛ olu kunna ka tɛmɛ politiki ko tagabolo kan i n'a fɔ nouvelle horizon ma u y'a yira cogoya minnu na u ko maa 45 maa 42 ko olu de ko kalata ko o bɛ se ka kɛ an bɛ waati min na i ko sisan n'i y'o jateminɛ ka ban min ye u ka ɲɛfɔli la sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la nouvelle horizon ma u y'a yira k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw a bɛ n'a fɔ ko olu ban bɛ politiki tagabolo yɛrɛ kɔnɔna la pepewu ko o waleya n'i y'a ye o nana sa ko a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ko maaw tigɛra min ye politikimaw la waleyakajɔ ni wulikajɔ minnu ni politikimɔgɔw y'a kɛ don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa k'o de nana ni nin waleya ninnu ye wa maaw ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko jamana ɲɛmaaw ka taa se politikimaaw ma sa k'u kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sa yaasa danaya kura o bɛ na i n'a fɔ nouvelle horizon ma u y'a fɔ cogoya min na ko n'o ma kɛ kaban kalata minnu ni an bɛ olu labɛn kɔnɔna la sa ko a bɛna kɛ tɔkajɛ ye yanni o baaraw ka kɛ sa k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲini yaasa min ye bɛn ani kelenya o bɛ se ka na cogoya minnu na ani danaya min ye jamana kɔnɔdenw ye ka ɲɛsin min ye politikimaaw ma an bɛ to o nouvelle horizon kelen in kɔnɔna la sa ale ye gɔrituru waleya belebeleba la bi a y'a yira k'a fɔ ko min ye office central des stupéfiants n'o ye min ye minfɛnjugu ka taa se maramafɛnjugu maraliw fɛnw ma sa ko o ma olu ye wulikajɔ dɔ sabati wulikajɔ min kɔnɔna la sa n'a kɛra Sangarebugu yɛrɛ Bamako faaba kɔnɔna la sa ko ka darageli kɛ darageli in kɔnɔna la sa k'u ye maajugu dɔw ka taa olu sɔrɔ fo u sigiyɔrɔ la sa ka dankari u la ko maajugu belebeleba dɔ min ni a tɔgɔ tɛ dɔwɛrɛ dɛ ko Lasana Kuyate bɛɛ lajɛlen b'a wele ko alias officier ko ale tun bɛ ɲinina min ye an ka jamana ɲɛmaaw fɛ a bɛ waati jan bɔ i n'a fɔ nouvelle horizon ma u y'a yira cogoya minnu na sa ko bari ko kununko wulada fɛ yɛrɛ sa ko min ye an ka finitigiw ye ko u ye dankari ni cɛ kɔfɔlen in na Sangarebugu mara kɔnɔna la ko a ka wulikajɔ o ye jumɛn ye min ye nouvelle horizon ma i n'a fɔ olu ka ɲɛfɔli la sa ko min ye bolifɛntigiw ye n'o ye mototigiw ye sa ko a jɛkulu de b'a bolo jɛkulu min n'a kɛn bɛ ka o labɛn u bɛ dankari ni ma kofɔlen ninnu na k'u ka bolifɛnw ka olu bɔsi u la jagoya n'i m'a di kaban ko min ye mugujugu ye k'u bɛ se ka o ci la yɛrɛ ko don tɛmɛnlenw kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalo tɛmɛnlen in na sa k'a yira la k'a fɔ ko u ye wulikajɔ dɔw sabati wulikajɔ min kɔnɔna la sa maa dɔw bɛ yen nɔ sa olu de u kofɔ finitigiw ye dogo kɔnɔna la ko finitigiw ye baara kɛ fo ka na se kununko wulada yɛrɛ ma sa ko u ye dankari ni ma kofɔlen n'a ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen na an b'a fɔ tare o ye waleya de ye waleya min ni o kan ka sinsin jamana kɔnɔna la a bɛ kɛ sababu ye min ye lakana o bɛ sabati jamana in kɔnɔna la n'an bɔra nouvelle horizon na sa min ye soir de Bamako ye an b'an ɲɛsin o ma soir de Bamako ale fana ye laseli belebeleba fila kɛ laseli fɔlɔfɔlɔ min ye ni soir de Bamako n'a y'o sigi sen kan sa a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bisa ko min ye an ka ɲɛmaaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa autorité locale ko olu bɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la i n'a fɔ an tun y'a fɔ cogoya min na gafe kɔnɔna la jamana worodugu yan fan fɛ min ye baloko ye ko fo o ka sabati fɔlɔ n'o ye l'insécurité alimentaire mun ni o bɛ yen nɔ ko fo fɛɛrɛ ka ɲini o la n'o ma kɛ ka ban i n'a fɔ soir de Bamako maaw ka fɔ la sa ko baaraw bɛna kɛ tɔ ka jɛ k'a sababuya kɛ n'i y'a mɛn i b'a fɔ ko maa ka taa kalata la i n'a fɔ soir de Bamako maaw y'a fɔ cogoya min na n'i y'a mɛn i b'a fɔ ko maa ka da don min ye politiki ko tagabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko f'a ka sɔrɔ dunkafa o sabatira ni dunkafa n'o ma sabati ka ban soir de Bamako maaw ka fɔli la sa ko a bɛ kɛ gɛlɛya belebeleba ye o kɔnɔna de la sa u ye ɲinili dɔw kɛ ɲinili minnu ni a y'u yamaruya ka na fɔ sa ko min ye jamana worodugu yanfan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tɔnbɔkutu Gawo Kidali fo ka taa se Mɔpti yanfanw ma ka jigin ka na Mɔpti yanfanw na sa ko maa minnu ni olu bɛ yen nɔ ko ni fɛɛrɛ ma ɲini u ye yanni samiya nata cɛ sa ko gɛlɛya belebeleba ko o bɛ u ka min ye baloko yɛrɛ tagabolo kɔnɔna la i n'a fɔ soir de Bamako maaw y'a laɲini cogoya minnu na sa u y'a fɔ ko maa caman bɛ yen nɔ tiɲɛ don k'a fɔ ko don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ko min ye camancɛ fanga ye sa ko u ye wulikajɔ dɔw sabati min ye baloko ninnu tagabolo ye sa ko bari ko maa caman bɛ yen minnu y'a yira k'a fɔ ko olu ma sɔrɔli kɛ nin waati ninnu kɔnɔna la a yɛrɛ kɛra sababu ye sa ko min ye directeur belebeleba min ye n'o bɛ centre des études
sécuritaire kunna min ye u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnna Tɔnbɔkutu mara fanfɛla la sa n'o ye Dr Ali Tunkara ye sa ko ale yɛrɛ laseli kɛ nin ko kɔnɔna la ka waleya ninnu bɛɛ lajɛlen sɛbɛntiya k'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ don k'a fɔ min ye camancɛ fanga ye ko u nana ni balow ye min ye Gawo kɔnɔna la ka taa se Kidali fanfɛlaw ma sa ko bari ko bɛɛ lajɛlen ma kɛ sɔrɔba ye a ko kɔnɔna la o kɛnɛna kelen in de la sa a ye welekan belebeleba bila i n'a fɔ Soir de Bamako maaw y'a fɔ cogoya min na sa ko a ye welekan belebeleba bila Dr Ali Tunkara ka ɲɛsin camancɛ fanga ɲɛmaw ma k'u kana ɲina cogo si la jamana in worodugu yanfan kɔ ko k'a sababuya kɛ n'i y'a mɛn ko kalataw ɲɛna ko fo a ka sɔrɔ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen donna a ko la ni jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma ɲɔgɔn sɔrɔ min ye kalata ninnu ko la dɔrɔn ko a bɛna kɛ gɛlɛya belebeleba ye i n'a fɔ Soir de Bamako maaw u y'a latigɛ cogoya minnu na n'an bɔra o kɔnɔna la an bɛ to halisa ale Soir de Bamako kelen in kɔnɔna la sa ale kɛmɛ ka gwari turu min ye wulikajɔ dɔ la wulikajɔ min ni an ka chauffeurs olu ka syndicat belebeleba ni a ye o wulikajɔ boloda u y'a yira sa k'a fɔ baarabila min ni u tun kɛmɛ k'o fɔ an bɛ don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa ko an bɛ don min na i ko bi u y'a tɛnkun k'a fɔ ko o baarabila minnu ni o waleyaw k'u fɔra sa ko o tɛna kɛ sabatifɛn bilen ko k'a sababuya kɛ min ye fɔkabɛn ko o sabara min ye u ka jɛkulu n'o bɛ wele ko Sinacor ale ni jamana ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ ko nin waleya bɛɛ lajɛlen sigira sen kan minisiri min ni ale bɛ taga ni ka segin ko fɔ sa n'o bɛ wele ko ministre des transports ko ale ni syndicat maaw olu ka fɔ ɲɔgɔn kɔ min ni o tun kɛra don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa ko bɛɛ lajɛlen jisumani kɛ i koliji la ko kununko yɛrɛ sɔgɔmada fɛ sa nɛgɛ kaɲa 10 waatiw ko u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko ka bɔ ɲɔgɔn kan sa min ye nɛgɛ kaɲa 14 waati ye faba yɛrɛ kɔnɔna la Bamakɔ yan nɔ sa ko bari ko u wulitɔ min ye syndicat ka ɲɛmaaba ye sa n'o ye u ka secrétaire général ye n'o ye Shérif Aïdara sa ko ale y'a yira sa baaraw kɔnɔna la k'a fɔ ko bɛn ko o nana u ni ɲɔgɔn cɛ faamuya o nana u ni ɲɔgɔn cɛ wa ko min ye gros porteurs ye n'o ye camionbatigiw ni mobilibatigiw ye sa ko u tun y'a latigɛli min kɛ k'a fɔ ko u bɛna baarabilaw boloda sa ko o baarabilaw ko u bɛna olu ɲɔngiri an bɛ don min na i ko bi n'u ye o baaraw ɲɔngiri kaban ko min ye jamana ɲɛmaw ye sa k'u kana ɲina k'a fɔ ko u ye laɲini minnu kɛ sa ni jamana ɲɛmaw ye promesse minnu ta u ye n'o ye kalenkan minnu ye sa ko o waleyaw bɛɛ lajɛlen o ka bɔ a sira fɛ halisa an bɛ to ale Soir de Bamako kelen in kɔnɔna la sa ale kɛmɛ ka gwari turu waleya belebeleba la a y'a yira k'a fɔ ko min ye Dr Umar Mariko ale ye bɔli fɔlɔ kɛ ko Dr Umar Mariko min ni ale ku tunun bɛ an bɛ waati jan bɔ a yirala k'a fɔ ko waleyaw kɔnɔna la sa maaw y'a yira k'a fɔ ko laseliw yɛrɛ kɔnɔna la ko maa de don maa min waati tɛmɛnlenw kɔnɔna la n'u y'a yira ko maa dɔw b'a nɔfɛ sa yaasa k'a nin kɛnɛ ka o karaba Dr Umar Mariko ko a ye bɔli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ l'essor tigilamaw ye sa min ye Soir de Bamako n k'a fɔ o maaw ye ko barika a ɲini sa Soir de Bamako maaw ka ɲɛfɔli la u fɛ sa k'a fɔ ko a bɛ yɔrɔ minnu na o kumaw kana fɔ maa ye a y'a yira sa a ka ɲɛfɔli ninnu kɔnɔna la sa k'a fɔ ko n'i y'a ye an bɛ don min na i ko bi a kɛn bɛ ka a ɲama dogo maliyɛnden bɛɛ lajɛlen na sa ko bɛɛ lajɛlen k'a faamu k'a fɔ ko kabini ale ka wulikajɔ Dr Umar Mariko ka kuma don ko kaba ka wulikajɔ M5 RFP kɔnɔna la sa ko a ma faamu maa dɔw fɛ o waleya min ni o ma faamu maa dɔw fɛ sa k'o de nana kɛ sababu ye sa ko don dɔ kɔnɔna la i n'a fɔ Bamako bɛɛ lajɛlen bɔra kalama cogo min sa ko maa jugu dɔw olu taara ale yɔrɔ ɲini ni marifa jugu ye a fɔ a ka denbaya kɔnɔna la o gɛlɛya min ni o nana sa k'o de kɛra sababu ye sa ale ka a ɲama dogo o ɲama dogoli min ni a y'o kɛ k'a kɛra waati jan kɔnɔna la diɲɛma bɛɛ lajɛlen bɔra kalama ko o kɔnɔna de la min ye camancɛ fanga ɲɛmaw ye sa ko CEDEAO maaw don tɛmɛnlen kɔnɔna la CEDEAO maaw ye ɲininkali tɛnku u la ka ɲɛsin min ye Dr Umar Mariko ma Umar Mariko yɛrɛ ka ɲɛfɔli la sa a y'a yira k'a fɔ ko don nataw kɔnɔna la sa k'a bɛna fɛsɛfɛsɛli belebeleba kɛ bari mun ye a yɛrɛ k'i kun bɔ fiɲɛ la pepewu ko fo danaya o ka na ale fanfɛ fɔlɔ ka ɲɛsin min ye camancɛ fanga yɛrɛ maa minnu ni olu b'an kunna an bɛ don min na i ko bi k'a yira k'a fɔ ko u tɛ fosi nɔfɛ ale fanfɛ n'o kɛra kaban ko min ye a bɛ se ka a kun bɔ fiɲɛ la ko bari n'o tɛ kaban ko maa jugu minnu ni olu taara ale ɲini ale t'u lakodɔn bari k'a sɔmin bɛ k'a fɔ ko min ye fiɲɛ sira dɔ fɛ don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ko ale ye laseli dɔ de kɛ Umar Mariko y'a ɲɛfɔli kɔnɔna la k'a ye laseli dɔ kɛ laseli min kɔnɔna la ni camancɛ fanga maaw y'a jateminɛ sa k'a fɔ ko a ka laseli in bɛɛ lajɛlen ku jɛngɛn bɛ wa ko a kun bɛ ɲɛsinen olu ma hali ni ka sɔrɔ Umar Mariko a ka ɲɛfɔliw la sa ko laseli in bɛ yen nɔ maa caman bɛ se ka a sɔrɔ k'a lamɛn ko ale ka kumakan ninnu k'a tun bɛ ɲɛsinen kɛrɛnkɛrɛnnenya la basigi ni lakana jamana kɔnɔna la k'a y'a yira k'a fɔ ni o ma sabati kaban
ko waleya bɛɛ lajɛlen bɛ tiɲɛ ko o sira dɔ de ye min ye hali ale ka nin waleya ɲɛ kɛ ko k'a sababuya kɛ ni tiɲɛ kumaku tɛ ale ye waleya minnu fɔ Dr Umaru Mariko ka ɲɛfɔli la dɛ soir de Bamako kɔnɔna la ko ale ye ɲɛfɔli minnu kɛ ni tiɲɛ ku tɛ kuma ninnu na sa ko an bɛ don min na i ko bi a tun tɛ maa kun bɔ maa ka taa ale ɲini fo a ka denbaya la k'a ɲini ko u b'a kojugu kɛ a la o kɔnɔna la min ye soir de Bamako maaw ye u y'a ɲininka k'a fɔ a fɔra ko maaw taara ɲini tiɲɛ don bari ko min ye maa ninnu yala maramafɛnw de tun b'u bolo wa walima mun de tun b'u bolo mun kama ni e i ɲɛma dogo Umaru Mariko a y'a yira k'a fɔ ko maa ninnu u taara fɔ ale kɔ de u ma ale sɔrɔ yen nɔ ko bari maa minnu n'u tun bɛ du kɔnɔna la olu y'a yira la sa k'a fɔ ko maa ninnu nana ni nacogo min ye siga t'a la k'a fɔ n'u tun y'a sɔrɔ yen nɔ k'a tun bɛ kɛ gɛlɛya belebeleba ye o kɔnɔna de la sa min ye ɲɛmadɔkoli ye o wajibi an bɛ ale kan an bɛ don min na i ko bi kumakan laban na sa a y'a sinsin k'a yira ko a kanubaw bɛɛ lajɛlen na ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi k'a yira k'a fɔ ko a bɛ balolen wa a bɛ balolen ko wa ko don nataw kɔnɔna la ni ala maa ka jɔnya jɔ an na Mali in ko a bɛna ja cogo bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ Umaru Mariko a y'a fɔ cogoya min na anw ka fɔli tɛ min ye soir de Bamako maaw ye olu de ye nin kumakan ninnu fɔ min ye wulikajɔ min n'u y'a sabati ka ɲɛsin Dr Umaru Mariko ma an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ maa de don maa min ni a tunun bɛ an bɛ don min na i ko bi nin kibaruya yɛrɛ o bɛ dansiri an ka bi kunnafoniw na kunnafoni minnu n'a farala ɲɔgɔn kan radio jeliba maa bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɔnɔna la ka taa se télé jeliba maa bɛɛ lajɛlen ma an y'a fɔ a ye cogoya min na sa k'a fɔ bi kunnafoni gafew bɛɛ lajɛlen u lasera ni wulikajɔ dɔ ye wulikajɔ min ye radio fan fɛ sa Musa Sanogo ale tun bɛ yen nɔ kumakanw ka se ka olu ladi aw ma tudunkan na sa min ye aw balimakɛ n'aw denkɛ n'aw ka gɛrɛbukɛnin ye n'o ye Amadu Tole fan dɔ in fɛ min ye Yusufu ye ale tun bɛ yen nɔ sa Aidara ka taa se min ye Augustin ma fo ka taa se Lamine ma an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen sa ko ni ala ma an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ni gafe wɛrɛw ni olu bɔra ka se ka u kɔnɔkumaw di aw ma baara bɛɛ lajɛlen a kɛra ni télé joliba ka taa se radio joliba a ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen ka kɔlɔsili kuma an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ko wasalam. Ni kun y'aw ka kunnafoni